auditeurs amis, bonjour. Je vous souhaite la bienvenue sur la 106.6 Fama FM, à laquelle je souhaite longue heureuse. Niye Mali Woromasiri Tabauka Radio Soye Mire Kolomo Karli Kela Lakana Ministry Fe Général Sadio Kamara ni Radio Sofra Web TV kan akuna foni di soba flash sigila 5 ans Général d'armée Assimi Goïta fe yasa kaseka Mali Woromasiri Tabau oluka barakelo kere dagaula kaseka unyefo jamana dunye akuna foni di soba fla tegune do Mali soldasuka la silike sobala no ye dirpai akene ka machama ya ira ka foko ni efenyumaye mi yere bena ke sababu ye ka familiali chama soro Mali Woromasiri Tabau ka kuna fonunka parce que sandasu ko ima lotumano ka gele abara ka gele u ka kunu fuli di fana ka gele aba fo la grande miette mais wuli ara famu tisanke ambi wati minna dije la banina ambi kele muna information kele a jora ka bo kele la parce que kuma yere be se ko u ka bara yele mo bolo abise ko mogo funteni donc si ça wuli ara famu si ça ubu kula foni balanda yele wuyere jabarani utokola ani radio utokola donc si ça ubna kula foli de 5 ka dawma ni jefla na muye parce que ayere nambu kula foli nyini si ça amse ka nyini rodon parce que ayere be se ka na ya unofe ko kula foli 5 nyini ala dliya ka bo asunkoro ala ka ke fenye fana fe min wu deme bi kelala barsa nya fiye bi kele teke tugo shide la ni da sentala dade ka tuna to bela jele donc ne hakila ni fenyuanyi ka kuna kuni sira were fara kuna kuni sira to ka Général Sadio Kamara lakana ministry nini kene yere denfaya tumbaburu ayaka ni sodia fene yira ni ka wole li kambla jamana dun yoro ni kuna foni soba fla la melila minye dirpa yere nyema ye colonel Suleiman Dambele ale ya yira ka foka tukaka ni kuna foni di soba fla akasigi Mali Woromasiri Tabau tokola jamana nyamogo uyan deme kaseka radio so blasenga ka television so blasenga en rebse ka ngapmo la photo ba mse ka ngakibara di chogomana parce que mama ne erete puma etika kibara di c'est que finalement akobe d'Afrique là donc radio créé ku télé so créé ku pour que malien mse ka kibara sincèrement sur le chogome kibara sanale sur le chogome kibara mu rebe bois à source là voilà pourquoi radio créé là et ambanye ne malien fait ambanye ne ayesi jamana don fait beki accrocher anga radio soina anga télé soina pour que fin febe Mali kunga sur suka tableau là fin febe ayesi kunga sur suka tableau là pour que information nyuma sur to Fama FM Fama Web TV no ye Mali Woromasiri Tabau ka kuna funi di subai kuna funi ya munu bena teme oka ode Mali Woromasiri Tabau ka la siluye fokata si marata bulu nyuma ani donko ni sikuma ni be feka Fama FM lame ibe 106.6 ta no ye keme ani woro tomi woro wa abe soro Bamako na lamini bela jirina Mariam Kuyati kala silikando kababa mako viwa bambara tokola